ni waati in na an bɛ taa Royaume-Uni kɔnɔna na ka yira aw la k'a fɔ alisilamɛw ka bolofara min n'o bɛ wele ko Ahmadiyya kulu olu ye ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ Royaume-Uni kɔnɔna na ka bɛn ni marisi kalo tile 4 yɛrɛ ma u ka lajɛ dɔ ta ko 17 na min n'o bɛ bɛn kɔni u wele ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin na Bakari M Sidibe ale b'an bilasira min bɔra nin ko kɛnɛ kan. Nin kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa bolo n'o bɛ tali kɛ Hazrat Mirza Mazrur Ahmad n'ale ye Ahmadiyya ɲɛmaaba ye diɲɛ kɔnɔna na ani fana maaba wɛrɛ caman tun b'a kɛnɛ kan minnu bɛ tali kɛ wasadenw la amasadɛriw diinɛ ɲɛmaabaw ani fo ka taa se jamana 40 bɔɲɔgɔnko cɛbɔ ma nin kɛnɛ in kan. Kelenya badenya ani sinjiya foliw kɔfɛ kɛnɛ ɲɛmaaw fɛ Ahmadiyya tɔgɔla jɔnjɔn kɔni taara ka di maa dɔw ma ani fo ka taa se jɛkulu dɔw ma minnu ka wulikajɔw ɲɛsinen don ka na ni bɛn ani kelenya ye jamanaw kɔnɔna na. U ka lasew la u y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni coronavirus bana ye ɲinan ko jɔnjɔn 2 taara ni k'o di maaw ma. Jɔnjɔn fɔlɔ o taara ka di Barabara Hoffman ma maa min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Mozambique denmisɛnninakaw ma kɛlɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase minnu ma. Jɔnjɔn 2nan o taara ka di Dr Tata Toshi Akiba ma n'ale Hiroshima mɛrikɔrɔ ye Japon jamana kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ale kɔni ye wulikajɔ caman kɛ ni k'a ɲɛsin setigi jamanaw ka mugujugu kɛlɛ ma n'o bɛ tali kɛ nucléaire la n'o yɛrɛ kɛla sababu ye a sera ka jɔnjɔn caman sɔrɔ. Nin ɲɔgɔn lajɛrɛ in lase fɔlɔw kɛra Hazrat Mirza Mazrur Ahmad fɛ min y'a da don halisilamɛya jɔsen caman na minnu bɛ kɛ sababu ye ni kana bɛn ni kelenya ye diɲɛ kɔnɔna na.